Cela la kato blanc so va timuler les fleurs ka sota il doit cogner une balcon que et ne kala ba no fait ba masi ani be munke sa ala il va se voler ni tara foso kana chene de chero do ba cogner une mais tu la kan ko faut ta corps ngora kon na ko man wa dande nyafa sina ko man wa alisa isibo no ne so ke ne so ke kala masela ni Maintenant, on a le coup de son école. Il y a combien? Il y a
Allah kana mine ngam do wala be ma Allah sutura Allah gadde fla bulo ko iba di bulo fla bo ko herala docteur masifo non ya anu menas ko may mangula docteur mungera muyese anko ya Mbak balik tadi dulu. ah Mbak ya. Kana kuma mo fa kala lu kana Allah. Adina. Mulai free basi nga safa foi te barajugu kela barajugu de be waldenga barajugu de ba igala na buru kan barajugu te imana me jugu mangela tien do ngela reste ki yere foi te ni barajugu te ya ne me ko lo me on be ala de ko anakira on ma ala kana ma ko chi ba be boss sa mo ala ni kira so be boss sa abe nyana mo Mama keka. Nse. Udo na sasa. Nanya masare bili. Udo na sasa. Mama se. Ndio ndio tunanyoro. Bobo. Abichuko ni. Ma. Bobo kana basi. Bobo. Ai ida. Sana ke ida. Bobo, akera menana. Ma. Debe ni sura ni ti mo boy. Aya bino boy. Abino boy ala dia na abino boy. Doktor musuh. Ika istri na dia. Abino atas. Don nanti. Awak ni masih nak sudah saya. Ma kuma tane di mana beliau kuma na kuma jingni. Alhamdulillah sa we here. Yame. We here. Okay. Abino boy. Yame. Oh, abino boy. Ma foto tu musuh kala latini ya. Awak ala tiria. Ala tiria. Abara tiria ya. Ma itu semua. Dodo. Abino. Ya. Dia masih aman. Ilo ni ya fadili bab sufi. Awaknya. Ainya kwa masa bugo nya para. Nya para sa to foi dila nya para. Nya para. Ba nya bugo kina. Nya para. Tebini na ngoma. Tebini kala iya fama ngusu. Nya para ma. Ala ki bodo fula ko boro era ni bani. Nya para. Ende ka kile foi ye. Ki ko ro so bine do. Na ala mo go cheche kina. Ala ko ka kile patile. Ende ka kile foi ye na ma ki ko ro so bine ni. Mais non on veut jouer ni faria na fa foi dara dibi be kay dina ko bata disi yani nya farima ala ka ya fayma ya rabbi ala ki bolo boy goro hera ni badina uste be alay ma fa mo foi te fu so mi goro hakili sigile lo ala ba ala so ya yani ala la fiya ma kana wato ya awa mi to mi na sido kana ma dole kana e ba te ge ta bolo ba ko men yo uste ya kera bu yani foi ti so hera bi nya hera bi ko bana ala ka dulu ni manji foi ti nya se ba ala kire ni kalora Poi ne poi mente leuto abijoni Allah ye jodi kuma ding alhamdulillah rabbil alamin ni nyalo koy ay mo do mo den de bitangera ngara de ay koy iniche ibaraji ala kantonyo ala ki bolo be ka tabaraka amina amina basi de bayar la hospital ala kana basi tabaraka do na so fara kanya na boro ma di da ngira ngira da
Ana kan dia. Ada selama. Dah di mana waya? Anyana koi. Anyana ya deh. Ayah oni segi. Macam apa ya? Anyana koi. Mak lepai. Aduh, tak jadi orang ni follow kan? Kuma! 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 Kuma tempo. Ni here hon. Kuma! Asi ni here. Ne bora ka kuma tutugu. Kuma ka kula ulle kana kene ko ya ne mo site Amerika ni mo maya tabarkala murambo na jawa kama ndivyo kile kwambe tao bana bolbo ngara tawe mtu atelo tabarkala ala ka bolo kana kanga kadai menuwa kayile nyate murambo darani na ba ne kala ka te ba solo ni never get any fun best for Catasel. Where is it? I couldn't want to chill at it. I am a boy. Ah, William. I don't know. The chill was taking a few. Oh, Nana, not bad. Kami lo son ta shina ba so. De sono. Jere. Ne mode na le. Tabarkala. Jara re. Asnora. Na asnora? Ah, unyala. Awo. Ene ete kwari okwe. Ba. Adam. Comme ni na kuma gele fina den kashira. Oh, indala del nada. Oh. Ala here baro ki te minga la. Oh. E ba. Kone ni gogo yo so docteur so gele ne la. E gogo. Gogo. Ne tara sore. Me ne jigina yi. Afana jigina de chamandila. Ah, muramso. Oh. Afla de jarani sa. Nga eta jarani kusebe. Buronge muna. Kadaka. Ale ko mo mi te denwulo so kono. Na fora kale tara tawlo kelema. Muramso. Ne etu mana. Kafo ale lan te do fara ne ka malo kani. Ne fere de kama na boro. O na le tumirila. Na le tumirila. Ale tuntini kew. Ba. Nam. Kabini ni worola. Ana madenga ngayira adon. Ko ala ko ani mo ko kelinte. Oke. Nit yo go wenyininga. Wakati temenena. Ko go de debeta aden bangi kofe. Ko ne kuma de bena de bangi sogono. Gogo tunte dala e tunte dala wane mi yara fana ne tunte dala. Sigati ga kuma do. Nga ala de kitile no ala. Ko ne de mbe soro afaka dugo. Ale mi ko ne te du. Ale ata soro ko. Nga ba ama chiere akadi ne ikata gogo no fe. Akadu ni mode so. Ne ala ga flan ni leni de be nunu ni nyonche. Dongene de de bu ni nyonche. Be flanere wo yokuna wuluba. Mugo fiina kanita gogo ga keta u fe ba. Mo gorba na unte kili sabari. Muramso ya fatu mna. Basitala. Ya fatu gotu market. Sabla kadraka ni kona kungu.
a kunguna ɲɛɲɛ bɛɛ de ne ta ye n'a ma ɲɛ ne de n'a a tunga ni farida la k'a di n denkɛ ma n'a wara bamananw y'o fɔ la ten ko ni sila tumu ma tigɛ ko miɛtɔ bɛ yɛlɛ a nɔfɛ ne bɛ taa nɔfɛ i n'a faamu e fɛnɛ k'i hakilila tigɛ o la n bɛ taa nɔfɛ nka n kɔni bɛ fɛn kelen kɔni min fɔ waleya min bɛ ka kɛ fɔlɔ o kɔni ɲɔgɔnna tɛ kɛ fɔ de furumuso o ɲɔgɔnna tɛ kɛ o kɔni t'a fɔ o ɲɔgɔnna kan sɔrɔ ne minnu dɔn o bɛ diya n ye ala tɛ bɛɛ jɛ ka kɛ n ye awɔ o bɛ diya n ye n'ala sɔnna n bɛ taa don so kɔnɔ awɔ don so kɔnɔ a baya dumuni ko an ka tobili ma nɔgɔn muramuso a bɛ bɛn dumuni min na awɔ dumuni min na i hakili la nana kɔni ko k'a bɛna tobili kɛ n kɛrɛfɛ awɔ nana natɔ fɔ bari na o bɛ bɛn don so kɔnɔ ka bɔ fiyɛ la awɔ nin diya ne ye dɛ walayi a barika ala ye a barika ala n'a ka kira ye jɔn fɔ jɔn ka sabari de i m'a dɔn ko an na tun ye muso ni degun k'a lebu k'a yira diɲɛ fantan naani bɛɛ fɛ ko subaga don ko kona don ja diɲɛ fɛn bɛɛ de bɛ wagati se bolo ni fɛn fɛn n'a wagati ma se jɔn kana karaba ko ni muso ni yafara ne ma koyi wallahi